Champion, Sam, comment tu as fait ça va? Ça va? Okaya, tu vas bien? Je suis. C'est hier. Baru fakalen lo bide. Ouais. Tu quoi? Ah? Tu n'es qu'un muso de bignona, ça. Tu es fana kuma be ni nega muso bignona. Ah. Ai ni ka ni boga ten. Et puis ne yɛrɛ ma na ni bɛɛ kama yɛrɛ. Ne nana te de kama n ka cɛ an ka te première duma wuli an ko min ka cɛ. Problème t'a la sa. Ah. An tɛ wuli. Kuma bɛɛ aw bi ɲɔgɔn na. Jɔgɔn so tɛ sa. Ne y'a fɔ de. Ne kuma na n'a ye. I y'a fɔ a ye. N ka cɛ a ye jumɛn de fɔ? Ah? A sɔnna? Cɛ kana dusu kasi sa. N'a sɔnna ne bɛ kɛ tan. Vraiment, ne yɛrɛ y'i sɔrɔ cogo min na. N'a sɔnna ne bɛ kɛ tan. Ne siranna fɛn fɛn a don. Wa mun juguyala ka sɔrɔ a bɛ ka nana Mohamed tɔgɔ de don kuma kɔnɔ. Mohamed tuguni? Ani Mohamed tɔgɔ in de bɛ ɲɔgɔn na halisa? Hali bi. A nana o tɔgɔ don kuma kɔnɔ vraiment ne ni Mohamed dɛ, a donna ta dɛ, a bɔra ta dɛ, ne ni teri ye dɛ, a kɛra tan dɛ, kuma kirikara dama. Mais sisan I b'a fɛ ka jumɛn de fɔ? Ani Mohamed ka ko in kama I b'a fɛ ka a to pewu wa? Ne kɔni n'i ye ne ɲininka cɛ I kana décourager a ko la. A bɛ ka ko mun k'i la cɛ o kɔrɔ tɛ a t'i fɛ dɛ mais I ka courage ta hali sisan I cɛsiri n ka cɛ dɛ I b'a sɔrɔ. Cɛsiri wɔrɔ quoi. Courage ba tɛ ne kɔnɔ. O b'a sɔrɔ I ye kuma fitinin dɔ fɔ a bɛ kuma tɛ I bɛ décourager I bɛ t'i sigi o tɛ o. I bɛ tugu a nɔfɛ de hali n'a y'i nɛni n ka cɛ I bɛ tugu a nɔfɛ. Champion. Esi va regarder kuma in. N ka cɛ ne ye mun f'i ye. Di fara ko la o nɔ bɔ ko la yɔrɔ. Sabu n'an bɛ tɛ sigi. Tɛmɛn'o la bɔ ba. I bɛ fɛ bila ka kɛ cogo di sisan. À chaque fois n'i y'a ye. À chaque fois n'i y'a ye o kelen don I kana décourager. K'i kunkolo ka ɲi dɛ. A cɛ ko an mathématique de kɛ. Bon a bɛɛ o mɛn o la kɔni a bɛ taa bɔ Mohamed ka segin de kala banci. A tɛ se ka dogo parce que sigida bɛɛ bɛ Mohamed ale yɛrɛ t'a dɔn. Ayi kunkolo ka ɲi. Mais champion ne kuma gɛlɛn f'i ye. Walayi n'i décourager miira kɔ kɔ la. Dɔw bɛ na Mohamed 5 ye. Ca. I bɛ fɛ ka mun fɔ? N ka ca a bɛ rentrer kɛ parce que I b'i ka suma donc I bɛ courage de ta. A ko ko la. On est pas bɛna kɛ n di fara la. À chaque fois ne n'a ye ɲɔgɔn ye n b'a koro. N ka cɛ tɛmɛn'o la. Cɛ fana ka te ko cɛ. Non. Cɛ warimisɛnnin tɛ kun bi dɛ. Ah champion. Ok faut pas ça. Ah quand ça me quitte là. Bu taga da sa. No kunkolo ye baara kɛ. Non ko n bɛna te duman dɔ wuli ka d'i ma. Ok faut pas n ka cɛ o kelen I teriya dɔrɔn. Mira. Sam. Ça va? Ça va. Quoi quand? Ça va? Ça va. Tu es ne yɛrɛ mɔgɔ b'i la.
Na ja bo sala. Ba do ne mo were de bila. Anya fora na club. Ne. Ba fe ko igane la me ko folo. Club la sa. Club ne la. O fo bate. Che yera bi ne ninga chedo. Shaga ge. He o shaga ko kuma in kan ya no. Shaga wa e fa ka shaga ko kuma jume fo ya no sa. Ni ye shaga ka na figiri kibna shaga ka kuma fa nyanye mu fa shaga nyana SK aya me na sigi ko kile ne finyana aka fara Mohamed Labia aka fara la Chine ne ni shaga eterdi na ti o règle continue abedabla ambe eterdi men la me folo ya ye ni jogo kumife sege fendo de me ima fo ko ini shaga auta eteria teriya konna la fen chama bi se ga bo akon fen chama bi se ga bo akon ni aye shaga kuma ni fe sege fen do re ba du sukuna o de kama ya fi samke ne ga kuma be famde me teriya do ne bi ni shaga che ne ni Mohamed bi nyogo fe ka ban sisa o kuma nyere ne ke fushtenina ne afa shaga nyana ka ban to teriya en kadri kona bana ne bi go de fi o teriya konna na la ima sigini femu yo obisega bo akon one bo fana do menen mo ko were be nyogon fe ga baw me shaga fana bi fe sambe ne rabi shaga fe me teriya kadri kono na pai no mo bi teriya kadri yere konna ni ayi teriya ima fo ko teriya kadri konna la teriya kadri konna fen chama bisega bo akon ima fen do le bi shaga dusukuna o de déclenchera Imaya eta akumba fega eta fana iraila porque awa sega bengo wa abi okode lade Mohamed fana nana adado kumala kata kumife ka fen chama fo akonnala sino vraiment ko kadisha samke ne ben be kalama mais nin Mohamed be nyongo fega ba mais abuga kuma munu fa kanke amota wonya shine ma foshi ni tangi nere nyema Mohamed ye ni konunu na nitisiga fushi de fala mais ni aya amfana kuma na Mohamed ga kola sege ami Mohamed de don parce que Mohamed beba don ati barany manke wa bi tugum so beno fe ima ore ga ma shaga fana bi go ofio ne te se ga kiringa oko kuma ta ko ke preview fo nere ga ye nere ayi wati mna wa soro kuma okay fo ba te ya fo chogomna ama ke te ne faites attention Ça va? Ça va. Cocaine. Oui, Johnny, c'est là. I know I trabalho. Donc, men Johnny, c'est là. Che, e fana sa, o kuma na nit sega alinjo, anga souffler no, al sega njo kira fe. Ko ni ebna teme ko yekana nere ye fanji fe. Che fana. Giga ku de betano kuma mun galeno ha? No, nko ndabla sache ha? Aisha, urkani. Ha? Chacun place ambe. Aisha, mumbe talo. Ne talo. Talo. Mumbe talo. Chacun place. Ne kuma mo fo. Correct. Ai kuma tu. Ne kuma mo fo. Correct. We Mohamed ko so ga ko no. Okay, pare ko le. Boy bere ra jabe bi ube fon bere ti da. Jeni jabe bi ne. Sama place ki jabe muna. Me ne mo fo e. No ma fe mo ne be fa yi wo tiri a mo ta mo ba.
teriya b'a kɔnɔna na bɔ mais e bɛ ne jaabi de i nana i jɔ ko Mohamed bɛ tonton Mohamed bɔ. Ne mun f'i ɲɛna ka ban Siaka o de don e ni ne ta ye teriya de teriya de b'a ni ɲɔgɔn cɛ. E y'o de fɔ ne ɲɛna o don donc ne y'o de fɔ ne ɲɛna sisan ne mago bɛ mun na i b'o dɔn ne bɛ fɛ sisan k'i ɲɛ kɔrɔta k'i ɲɛ jɔ ne na sisan i k'a fɔ Siaka faraŋan t'i fɛ i y'a faamu ne miira t'i fɛ i ka fara n'a yɛrɛ de fɛ ne bɛ fɛ i k'o de fɔ ne ye sisan. Siaka n bila ba in sa. Ayi sa i kana ne lamɛn bani e k'o fɔ ne ye bani sisan. Ne y'i lamɛn ka bɔ. Ɔhɔ e k'o fɔ ne ye bani sisan. Voilà prévu là donc kɔrɔ b'a jira i tɛ se k'a fɔ donc kɔrɔ b'a jira ko ne ka di ye cogo bɛɛ kan mais i bɛ k'i ni jɔ ko Mohamed ka ko in problème taara ne ye Siaka n bila n ka taa ba in. i tɛ ne bolo n b'i yɛrɛ de bolo. Ne taara parce que ne ba de bɛ ka ne kɔlɔsi an bɛna taa ci la ka ne kɔnɔ an bɛna taa ci la wa. N taara.